Ning mai masora caman sigi bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de filɛ. Jamana wasabulon kɔnɔ maa minnu bɛ fanga sinamatɔw na ni u kɛmɛ jɛkulu fila ye u k'u ma ko VRD ani ADP Maliba Sadi olu kuma fɛ kan wara da ministre ɲɛma Modibo Keyita ka gouvernement na motion de censure nka wasaden fanba y'a jira k'a fɔ a bɛ bɔ a ma bawo olu ka danaya bɛ ministre ɲɛma Modibo Keyita n'a ka gouvernement kan. Baarakɛlaw olu ka jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ wele ko ANPE olu ye baara min kɛ san 2016 kɔnɔ ɲinan zan min kun jɛtɔ don u ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan u jabala la u ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka baarakɛlaw k'olu da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ye minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsinnen don kɛnyɛrɛye doni ma Bala Koniba Sidibe ale ni an ka jamana sɔrɔ bosobaw opérateur économique sigira ka masala sigi kun bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye kwasada in na Algérie faba la Alger ɲɔgɔnkunbɛba min kun bɛ sen na ye ni u kun ye sɔrɔ bosobaw ka ɲɔgɔnkunbɛba ye u k'a ma ko forum d'Alger an ka sɔrɔ bosoba minnu yera a kɛnɛ kan u ye fɛn minnu b'a mu ministre ni u bɛ se ka jɛ ka o fɔ ɲɔgɔn fɛ nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kuma fanba bolila fɛn min kan o ye an ka sɔrɔ bosoba ninnu minnu ni olu yera Algérie faba la Alger forum d'Alger kɛnɛ kan sɔrɔ bosobaw tɔgɔla kɛnɛ kan u ye gɛlɛyaw minnu sɔrɔ u da sera u caman ma ministre Koniba Sidibe ye u y'a yira k'a fɔ gɛlɛya fɔlɔ kɛra fɛn min ye u selen Algérie faba la Alger taafa yɛrɛ ma se ka si dɔn u fɛ ni o ye dunanjigiso min ni u kan ka bisimila ye u ye lɛrɛ kelen ani dɔɔni de kɛ pankurunjigi kɛnɛ kan u ma se ka taa fan dɔ u yɛrɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ sɔrɔ bosobaw ka jɛkulu minnu bi yan kunnafoniw ma se ka tɛmɛ dɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka labɛn yɛrɛ de boloda ka ɲɛsin Algérie ɲɔgɔnkunbɛ in ma aya min ye degun wɛrɛ min ni u y'o fɛnɛ sɔrɔ o ye an ka jamana lasigiden minnu bɛ jamana tɔgɔ la Algérie jamana kɔnɔ aya olu fɛnɛ kun kan ka jɔyɔrɔ minnu minɛ walasa baara bɛ se ka nɔgɔya olu bolo ko o degun fɛnɛ ye u sɔrɔ nka ministre Koniba Sidibe a y'a yira k'a fɔ maa bɛ se ka nisɔndiya ni wale dɔw ye ka sabu kɛ an ka jamana sɔrɔ bosoba minnu ni olu kun bɛ kɛnɛ in ka Alger aya a senfɛ u ni sɔrɔ bosoba ŋanaw dankelenw diɲɛ seleke naani kɔnɔ u ni olu caman sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ minnu y'a jira u la k'a fɔ a ka di u ye don nataw la u ni an ka jamana sɔrɔ bosobaw ka se ka jɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara dɔw sigi sen kan min bɛ se ka kɛ nafa ye a ko fɛn min dɔra ka ministre so ye sa o ye ka an ka jamana sɔrɔ bosobaw opérateur économique ka se ka u bilasira ni fɛɛrɛw de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya fanga bonda ko ta fanw fɛ ka lajɛ ka yɛlɛma don taabolo dɔw la min bɛ se ka to baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo o ni diɲɛ seleke naani sɔrɔ bosoba ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka baara nɔgɔya u bolo min bɛ se ka to a bɛ kɛ nafa ye an ka jamana ma o tɛmɛnen kɔfɛ Koniba Sidibe a y'i da se fɛn min fɛnɛ ma ani an ka jamana sɔrɔ bosoba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kwasada in na wasabulon kɔnɔ jamana ɲɛmayaso ye sariya sen min bila ka taa ni wasaden fanba jɛna ni a ye k'a fɔ a ka don ba la u k'a ma ko nouvelle loi sur le partenariat public privé o tɛ dɔ wɛrɛ ye ka lajɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛ se ka to jamana ɲɛmaaw ni kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw bɛ se ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ o sariya sen min sera ka latɛmɛ a y'a jira k'a fɔ u ye kunnafoni ɲuman ye don nataw la kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛna sigi sen kan ministre so ani an ka jamana sɔrɔ bosobaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa sariya sen yɛrɛ bɛ fɛn minnu ni fɛn minnu wɔ an ka jamana sɔrɔ bosobaw bɛ se k'o si dɔn u ka se ka baara kɛ a kadara kɔnɔ ko o kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan don nataw la ka walawalali kɛ sariya sen nkura in kan u ni an ka jamana sɔrɔ bosobaw ni ɲɔgɔn cɛ. Almankaw ka jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ u k'a ma ko coopération allemande o ye dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana cakɛda dɔ ma cakɛda min ni a sigilen don sen kan u k'a ma ko bureau du haut représentant du président de la République dans la mise en œuvre des accords d'Alger o tɛ dɔ wɛrɛ ye maa min sugandi bɛ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ni ka a bila kɛnɛ ka kɛnɛ min ni o bi kɛ sababu ye ka Algérie bɛ ŋansɛbɛ wale a bi kɛ jamana ɲɛma jɔyɔrɔ faba ye Mahamadu Diagouraga ale ka jɛkulu Almankaw ka jɛkulu in ye dɛmɛ in de kɛ ka ɲɛsin ale ka cakɛda de ma sɛfawari miliyɔn 90 dɛmɛ in a bɛ t'i jɔ o de la nka dɛmɛ in yɛrɛ a donna mina de la ka bila
Mahamadou Diagouraga a ka cakɛda in ka bolo kan a mina minnu don subahana mansin ordinateur olu caman dira Alimaɲikaw ka jɛkulu in fɛ coopération allemande mobili 4x4 Land Cruiser Parado 4 u ye o fɛnɛ di a bɛna kɛ sababu ye Algérie bɛ nka sɛbɛn min ni tɛgɛnɔ bila kɛra a la malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie faaba la Alger n'a bɛ ka wale bi a bɛna o baaraw de nɔgɔya nka tɛmɛna Alimaɲikaw ka baara bolodalen min fɛ ka se ka an ka nin ɲɛmayaso in lasɔrɔ a bɛ wele ko GIZ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Alimaɲikaw ka lasigiden min ni o kun bɛ a kɛnɛ kan an ka jamana kɔnɔ Dietrich Becker ale y'a jira k'a fɔ fɛn kelen kɔni bɛ yen ale b'i da se o ma kɔsada in na tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn la Mali jamana ɲɛmaw ni kulu maramafɛntigiw minnu ni ɲɔgɔn cɛ coordination des mouvements de la Zawada CMA olu n'a ma jira kɔsada in na k'a fɔ jateminɛ jɛkulu min sigilen don sen kan ka ɲɛsin Algérie bɛn ka walili ma u k'a ma ko comité de suivi des accords ko olu bi u yɛrɛ ta ka bɔ a kɔnɔ fɔlɔ ka sabu kɛ u tɛ ka fɛn dɔw faamu a taabolow la Alimaɲikaw ka lasigiden Dietrich Becker y'a jira k'a fɔ o kɔni ye ko de ye ko min ma bɛn ale ma ko bawo nin b'a jira de k'a fɔ ni maa bɛ ka Algérie bɛn kan sɛbɛn waleli senna sumaya bɛɛ ko coordination des mouvements de la Zawadi CMA mɔɔw de don an ka jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita nɔna bilaba min bɛ yen ni ale bɛ Algérie bɛn kan sɛbɛn waleli jateminɛni na au représentant du président de la République dans la mise en œuvre de l'accord d'Alger Mahamadou Diagouraga ale ye waleɲuman dɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin Allemagne ma ɲɛmaw ma Mali jamana ɲɛmaw tɔgɔ la k'a fɔ ni mina minnu dilen filɛ nin ye ale ka cakɛda ma a n'a kɛ sababu ye k'a dɛmɛ kosɛbɛ walasa bɛnkan sɛbɛn walecogo bɛ se ka ɲɛ Alimaɲikaw ka lasigiden a labanna ka wele bila ka ɲɛsin kulu maramafɛntigi bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn de bɛ yen ni o ni Mali jɛra k'i tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn la Algérie faaba kɔnɔ Alger u ka lajɛ ka kow teliya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kantɔnnement ni o ye k'u fara ɲɔgɔn kan maramafɛnw ka minɛ u la maa min ni maramafɛn tali ka kan o ka bila maramafɛn tali la sariya kɔnɔ ni min n'a man kan o ka don baarada wɛrɛ la wali kelen k'o don muruba tan na o tɛmɛnen kɔfɛ bɛnkan sɛbɛn ye fɛn min fɔ ni o ye jamana ɲɛmayaso kɛlɛcɛw ani kulu maramafɛntigiw ka lajɛ ka munumunu zalo kɛ ɲɔgɔn fɛ patrouille mixte olu baaraw ka se ka sigi sen kan joona jamana kɔrɔ yan b'a fɛ a ye o wele da ka ɲɛsin kulu maramafɛntigiw bɛɛ lajɛlen ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini san 2012 don min na Bamanjiw bɛna jamana kɔrɔ yan b'a daminɛ ni o don MNLakaw nana ni jamana tilaliko kuma ye jamana minnu ni olu kɔni sina ka teliya k'a jira k'a fɔ hali sini olu bɛ Mali dɔn jamana kelen de ye k'a fɔ fila tɛ a tɛ tila Allemagne jamana bɛ o ɲɛkun na an ka jamana wasabilo kɔnɔ maa minnu ye fanga sinamatɔw ɲini u kɛn bɛ kulu ye kulu fila kelen ye VRD kelen o ye ADP Maliba Sadi olu kuma fɛ ka ŋwara da minisiri ɲɛma Modibo Keita ka gouvernement na ka sabu kɛ baara taabolo kɛ nan kɛ ka u ja nka bi kɛ sariya min kɔnɔ ni u kama ko motion de censure u y'a lajɛ ka ko in boloda ka bɛn ni araba tɛmɛnen ye nka wasaden fanba y'a jira wasabilo kɔnɔ k'a fɔ hali bi u ka danaya bɛɛ minisiri ɲɛma Modibo Keita n'a ka gouvernement ka bɛ se ka tɛmɛ ni baaraw ye nka jatew y'a yira k'a fɔ tariku yɛrɛ kɔnɔ nin bɛna kɛ a siɲɛ gale ye siɲɛ saba fanga sinamatɔw k'a lajɛ ko u bɛ ŋwara da jamana ɲɛmayaso dɔ ka gouvernement na siɲɛ saba kɔnɔ a ka fanga kun fɔlɔ kɔnɔ ni o ye an ka jamana yɛrɛ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Seydou Ɲare u ye fɛn min sɔrɔ filɛ ka kɛɲɛ ni wasadenw ka baara bolodacogo ye n'o de ye ka marabolo ɲɛmaw ka baarakɛta lajɛ sanga ani waati n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka baara kɛ a kɛcogo la o kadira kɔnɔna na wasaden minnu ka baara ye ka gwara da marabolo ɲɛmaw ɲɛ n'an b'u wele ko opposition u ye sɛbɛn fura dɔ bɔ ka bin min b'a yira ko marabolo ɲɛma n'o ye Modibo Keita ale n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen k'u ka walan sɛmɛ gouvernement wele ka na mun na kun ye jamana bi tagabolo mun kan sisan n'o ye an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ tunga fɛ fara jamana na dekun b'olu kan ani gɛlɛya min bɛ an yɛrɛ kan sisan sécurité ko la ani élection min tɛmɛna o kun wele o de hukumu kɔnɔna na k'a ye k'a fɔ baara ma ɲɛ yaasa premier ministre a n'a ka gouvernement bɛ se ka wala bila o tɛ bali mɔgɔ la jigi m'u ka bulonba kɔnɔ n'o ye député hakɛ m'u bolo an b'a dɔn k'a fɔ baara de don ka se ka jamanadenw kunnafoni nka an kun b'an sigilen n'a fɛ k'a fɔ ko an bɛ se ka wasa sɔrɔ o kan ko gouvernement bɛ bɔ yen nka a kɛra sabu ye jamanadenw ye an kumakan mɛn hakilimaw ye a dɔn mun bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye mun bɛ se ka kɛ ani mun tɛ se ka kɛ ala n'i bɛ nafa sɔrɔ a la o ye o ye. donc ni kuma n'a tɛ se ka kuma an tɛ se ka premier ministre sɔrɔ an tɛ se k'a ka ministre sɔrɔ ka kuma u fɛ an bɛ se ka fɛn kelen min sɔrɔ sariya ye min d'a ma constitution ye min d'a ma o ye k'u wele motion de censure k'a fɔ k'u ka wuli ka bɔ yen nɔ parce que u tɛ k'u ka baara kɛ
an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ 2nan ye nin wasaden ninnu u ka nin laɲini ta ka ɲɛsin an ka marabolo ɲɛmaw ma. Fɔlɔ ta n'o kɛra ni Musa Mara ye, nka sanga ani waati wasaden minnu bɛ ka fanga donkɔrɔma dondon n'o ye majorité parlementaire ye, olu kɔni bɛɛ lajɛlen jɛra k'i ban nin gafe in na k'a sɔrɔ k'u ka dɛnɛya kuraya Modibo Keyita n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen kan. I y'a fɔ cogo min na baara kuncɛra, a kuncɛra fana a kan ka kuncɛ cogo min na. Démocratie la wasadenw ka baara la nin ye a dɔ ye, sabula fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i m'a faamuya i b'a ɲini k'a faamuya. Opposition tun ye laɲini kɛ k'a fɔ gouvernement u b'a ɲini u fɛ fɛn sigiyɔrɔma damadamaw bɛ yen nɔ n'o ye sécurité ko ye, n'o ye malien de l'extérieur ka ko ye, n'o ye communal min tɛmɛna ye k'a fɔ vraiment olu y'a faamuya cogo min na kɛcogo ma ɲɛ a ma olu jabɔ, olu b'a ɲini vraiment u ka wala sɛmɛ. Kɔrɔfɔ ninnu janyana kosɛbɛ wasadenkulu 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka fara gouvernement maaw kan. Bari sabu k'a da kan bɛɛ lajɛlen i ka hakilina o sɛbɛkɔrɔ banban ni misaliyaw caman dili ye. A ɲɛna fana sabula maa caman bɛ yen nɔ hali majorité yɛrɛ la vraiment fɛn caman bɛ yen nɔ o kunban kun b'u la, o faamuyabaliya kun b'u la, mais nin kɛra sababu ye o fana ka se ka walawalali caman sɔrɔ a kɔnɔna na. A ka cara fana jaabiw minnu bɔra o y'a jira k'a fɔ vraiment gouvernement u ka to u nɔ na. O jaabi kɛra mun ye? An tilalen bolowuli kɛra ni minnu bɛ fɛ gouvernement ka bin olu b'u bolo wuli, ni minnu tɛ fɛ a ka bin olu t'u bolo wuli. U ye duguma sara ta o la, opposition ye duguma sara ta o la, o kɛra a bɛ san 3 bɔ sisan. Dongo ta juma dongo k'an bɛɛ sigilen to an labɛnnen don k'a fɔ an ye budget voté, budget min votera par opposition yɛrɛ ye a ŋaniya ɲuman jira budget in kɔnɔna na. An nana ye k'a fɔ ja ko b'u kɔnɔ ka na gouvernement in fan fɛ tuguni. U ye motion de censure déposé, mɔgɔ hakili t'a la waati min k'a fɔ k'u fɛ gouvernement ka bin tugun parce que problème bɛ yen. Wasaden ninnu ka fɔ la u ye gouvernement ɲangi k'a da fɛn min kan o de ye k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali jamana ale y'i bolonɔ bila sɛbɛn na min b'a yɛrɛ k'a fɔ maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan ko u bɛɛ lajɛlen kana lasegin ka na Mali la, ka lakanabaliya faraw kan ani kalafiliw tɛmɛlenw minnu kɛra kalo tile 20 san 2000 ani san 16 ko baara cɛjugu kɛra o ko kɔnɔna na. An bɔra baara min na sisan o ye députéw ka bulon u ko k'u mago bɛ gouvernement la, k'u ye fɛn damadɔ kɛ, u ye jateminɛ k'o la k'a fɔ k'an m'o baara kɛ. Députéw tilalen don groupe 2 ye, groupe dɔw u b'o wele ko minnu ni fanga bɛ ɲɔgɔn fɛ, groupe dɔw u b'olu wele ko minnu bɛ gara da fanga la u b'o wele ko opposition. Opposition de tun ye sɛbɛn dilan k'a fɔ k'u b'a jira ko gouvernement ma baara kɛ fɛn damadɔ la, an y'a ɲɛf'u ye. A ɲɛfɔliw ye caman bɛn'a kan k'a fɔ gouvernement ye baara min kɛ a baara ye baara ɲɛnama de ye, nka n b'a fɔ minnu ko k'a fɔ k'an ma baara kɛ ne b'u jate maliyɛnw fana ye. Alors an ka fara ɲɔgɔn kan sisan an k'a lajɛ jamana bɛ se ka taa hɛrɛ sɔrɔ cogo min na an bɛɛ k'o kɛ. Opposition ko tɛ, majorité ko tɛ, premier ministre yɛrɛ ko tɛ, président yɛrɛ ko tɛ, Mali de ko don. Alors an ka foli bɛ députéw ye. An b'a yira u la k'a fɔ ko wasaden 33 olu kɔni y'a gafe in olu jɛnna n'a ye, nka olu ka dɔgɔn nin gafe in na tɛmɛnin na. Bari sabu k'a da kan wasaden ninnu bɛ t'i jɔ fɔ maa 147 la. O b'a yira k'a fɔ ko majorité o ma sɔrɔ gara dabaw fɛ. Modibo Keyita ale n'a ka gouvernement maaw u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara bari sabu k'a da kan majorité parlementaire olu y'u ka dɛnɛya da u kan. Agence nationale pour l'emploi ANPE jakulu dɔ min bɛ baarako kofɔ an ka jamana kɔnɔ u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan araba tɛmɛnen u yɛrɛ jabala la Bamakɔkurakaw fɛ baaraw minnu ni u y'olu kɛ san 2016 in kɔnɔ san min kun jɔta tile ka se ka o da kunnafoni dilaw tulo ka diɲɛma bɛ se ka bɔ olu numu u ka baara kɛtaw kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Usmane Sogore ani Mamɛdi Sidibe u ye fɛn min sɔrɔ filɛ. Ni kunnafoni kɛnɛ mun sigira ANP ɲɛmaw fɛ n'o ye Agence nationale pour l'emploi ye cakɛda min ka baara bɛ ɲɛsi jamana kɔnɔ ka nɔgɔya don baarakow la ka se ka walawalali kɛ kunnafoni ɲininaw ye a ka san 2016 baara bolodaliw kan
kunnafoni minnu sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔ o ye a jira k'a fɔ ANP ka ɲina san baara bolodalenw na kɛmɛ sarada la 90 o bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ. Kɛnɛ nin y'a sigiko filanan ye bon an ye wasa min kɔni sɔrɔ a la ala barika la ɲina an ye bala minnu boloda n'i y'a sigi 100 o 100 an sera ka 91 an sera k'o kɛ a la o dun y'o jate yɛrɛ minɛ an y'o kɛ k'a sɔrɔ san yɛrɛ ma dafa parce que o kɛra nɔgɔn kalo tile 30 la lala yanni ka san dafa peut-être dɔɔni mina fara o kan o b'a yira k'a fɔ o kɔni o hakilisigi ye nka minnu si juru sɔrɔ sango dɛ minnu si juru sɔrɔ sango o sababu ye an jɛɲɔgɔnw o kɛra nafoloko ta fanfɛla ye o kɛra hakili ɲumantigiw ye o kɛra an ka faamaw ye ministère mɔgɔw ye o minnu m'an jukɔrɔ don o kɛra aw kunnafonidilaw ye o aw bɛɛ lajɛlen ka niyɔrɔ de bɛ o pourcentage in na. Kunnafonidi kɛnɛ in kɛra sira wɛrɛw ye ANP ɲɛmaaw bolo u ka se k'u da don san nataw la u bɛ fɛ ka baara minnu boloda an ka jamanadenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin togodalamaw ma. ANP ka laɲini ye min ye don lataw la an bɛna essayer ka ba don kosɛbɛ baara minnu bɛ an ka togodalaw la parce que n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ jamana bɛ fɛ ka décentralisation u b'a fɔ ka mara segin so o décentralisation in tiɲɛ de don a ka kan bi an yɛrɛ ko n'i ye Mali population ta Mali mɔgɔw ta k'an sigi u ko 80 ɲɔgɔn na k'olu bɛ togodaw la olu bɛ kungodaw la bon o tɛmɛnen kɔfɛ olu maa 80 bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔli siraw bɛ wulakɔnɔ baaraw de la wa tant que an m'olu wulakɔnɔ baaraw de jukɔrɔma don an hakili b'a la k'an bɛna lafiya min sɔrɔ duguba kɔnɔ an tɛn'o sɔrɔ dɛ donc san natɔw la an bɛna tinti o yɔrɔ in de kan kosɛbɛ ka o baara ninnu sankɔrɔta ka dɛmɛ kɛ o décentralisation na pour que baara minnu bɛ yen olu ka se ka yiriwa o de y'a to conférence kɔnɔna na directeur da sera ma an ye étude dɔ kɛ u b'a fɔ o ma ko opportunité k'i ka sigida lajɛ sisan fɛn minnu bɛ yen ni a fanga ka bon i fɛ yen fɛn minnu bɛ se ka yiriwa e fɛ yen k'olu bɛɛ a bɛ se ka yiriwa cogo min na k'an ye sɛgɛsɛgɛli de k'o la ni ka sɔrɔ ka o jaabiw ta k'a di kubedalamaw ma u ka baara kɛ n'o ye o san natɔ la an bɛna o baaraw de kɛ. Baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni miniti 13 ja bɔliw ye ANP ka baara bolodaliw kan a sera ka mun kɛ ɲinan san kɔnɔ san 2016. o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Senegalikaw ka jamana ɲɛma ni o ye Macky Sall ye a ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana ma taama min senfɛ ani jamana ɲɛma François Hollande ni ɲɔgɔn cɛ ni Faransi jamana ɲɛma ye a jira k'a fɔ u bɛna lajɛ don nataw la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛra farafindenw ye ko u ye kɛlɛ kɛ Faransi jamana kɛlɛcɛw kɛrɛfɛ foroba kɛlɛ waatiw la guerre mondiale ni u k'u ma ko tirailleurs sénégalais kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u caman bɛ bɔ farafinna jamanaw kɔnɔ nka u foroba tɔgɔ kɛ mɛn ko tirailleurs sénégalais ye n'o tɛ Mali Laginɛ Burkina Kolowariw bɛɛ bɛɛ la ye u n'a lajɛ ka jamana lakodɔn sɛbɛn min bɛ Faransikɛw bolo nationalité k'a jɔ tirailleurs ninnu fana ye walasa degun min bɛ u sɔrɔ barisabu ka da kan tɔrɔmɔɲɔ min kan ka jɔ u ye kalo aya o tɔrɔmɔɲɔ in datɔ a bɛ kɛ bɔgɔforoki ye u bolo ka sabu kɛ aya min ye fangabondaw mata Maliw ye ani gwɛlɛyaw minnu ni olu bɛ Faransi cakɛdaw bina k'u kan a bɛ kɛ sababu ye k'u degun baaraw la kosɛbɛ wali kelen u denw ni tulomasamaw minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka taa ni ka seginw kɛ o bɛ degunba lase u ma a ko la barisabu ka da kan a wajibiyalen don ko kalo wɔɔrɔ fɔ u dɔ ka t'u sen jɔ Faransi dugukolo ka a tɔrɔmɔɲɔ nɔfɛ o kumana François Hollande walasa ka farafindenw wale ɲuman dɔn u ka wuli ka jɔ ni u ka cɛsiri la Faransi jamana ye alimangɛlɛ senfɛ u b'a fɛ ni ka nin fiɲɛbɔda in de kɛ tirailleurs ye ni o ye an ka kɛlɛcɛ kɔrɔ ninnu ye farafinden minnu jagoya minɛna ka t'u bila Faransi kɛlɛcɛw kɛrɛfɛ ka Faransi bɔ bolo la aya bi kɛ wale ɲuman dɔ de ye ka don o de kadara kɔnɔ nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ bi na ɲɛnatigɛ ninnu caman bɛ yen u tɛ balo la aya ko n'i y'a lajɛ yɛrɛ Faransi yɛrɛ dugukolo kan a maa yɛrɛ tɛ tɛmɛ maa 1000 kan bilen o kumana nka maa minnu ye u somɔgɔw ye sa nin nɔgɔya da min bɛna kɛ nin ye ni o ye sɛbɛnfura bilali ye u ka bolo kan k'u dɔn Faransi ka denw ye a n'a kɛ sababu ye ka degun dɔ wuli ka bɔ u ka tɔrɔmɔɲɔ sɔrɔtɔ
Laginɛ Konakirikaw ka surasi min ni Musa Dadise Kamara maa min bilara surasiw ɲɛ ka fanga ta don min na jamana ɲɛma Lasana Konte bi fatu. Musa Dadise Kamara a ka dɛmɛba kɛrɛnkɛrɛnnen RDD kan u kama ko Abubakar Sidiki Jakite a kamalenya choix ye ko Tumba ni a ta fa kuma se ka dɔn ni kɔsada ina tɛgɛ tara kɛ ala Senegal fa bala Dakaru a bilama Laginɛ Konakirima ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu b'a fɛ ni ka wulikajɔ kɛ Senegal bɛ se ka lase u ma Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ cogo min walasa sɛgɛsɛgɛliw minnu bɛ ɲɛ olu bɛ se ka tengu a la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ don nataw la yɛrɛ min ye kiri ɲɛma dɔw ye olu kan ka bɔ Laginɛ Konakiri ka se Senegali jamana kɔnɔ walasa u bɛ se ka Abubakar Sidiki Jakite Tumba dalakanw lamɛn an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛna min d'a mɛ ka ɲɛsin a ma o de ye k'a fɔ san 2009 don min na fangasinamatɔnw b'a jira ko u b'u ka nisɔngoya kɛnɛw sigi senkan dolati kɛnɛ ba la k'a fɔ u tɛ jɛn ni Musa Dadise Kamara ka jamana ɲɛmaya ɲinini ye ni maa 100 ani maa 50 ani maa 7 mɔnɛna ani na caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ ale yɛrɛ de kɛra a ko kolokoloba ye nka ni Musa Dadise Kamara jɛma k'a kun do sa wa u jɛma kan kun tɛ sa wa ɲininkali tɔ min bɛ yen de ni a sera ka sɔrɔ Laginɛ Konakiri kɔnɔ o n'a kɛ sababu ye ni ka ŋɛni bɔ maa caman nsen la wale kelen ka dɔw fɛnɛ da don kuma na bibi in kɔni na min ye Laginɛ Konakiri maa ɲɛmaw ye u ye wele bila Senegal maa ɲɛmaw ma ko u b'a fɛ u ka maa ka bila ka taa di u ma. Gambikaw ka jamana ɲɛma Yahaya Jammeh a y'a jira k'a fɔ bɔtɔ tɛ fanga na bi a bɔtɔ tɛ fanga na sini ni maa hakili la k'a fɔ i bɛ se k'ale ka sebaya ndaraki a la kalata jaabi k'i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ ko ala kelen dɔrɔn de bɛ se k'ale bali a ka sebaya la a ye dantigɛli in kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jabaraninso la Gambi jamana kɔnɔ san 20 ani san 2 fanga min ni a ye o kɛ a bilama kɔni gɛmɛ ka jira k'a fɔ ale ma bi adama baro fɛ wa kɛtɔ tɛ ka fanga bila o b'a jira k'a fɔ farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ma ɲɛmaw bɛ taa ni ka segin min na ko fɔ u b'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na k'a k'a lajɛ ka waati ka fanga bila adama baro ye a sɔntɔ tɛ o ma Yahaya Jammeh a ye a jira k'a fɔ ni maa o maa bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn k'a fɔ janvier kalo tile 19 k'i bɛ na jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmaa dɔ ka foroba sigili bɛ kɛ min tɛ ye k'i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn k'o kɛnɛ tɛna sigi sen kan yan aya dɔw kɔni ye a jira k'a fɔ adama baro n'a nɔfɛmɔgɔw kɔni ye u bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ n'o y'a sɔrɔla sarannen de don k'a fɔ a da bɛna don kuma na don nataw la ko wulikajɔ kɛ ka sɛgɛrɛ ka bila bɔgɔ jeninen ka bolo ka u ye hakilisigi kumaw ni jigisigi kumaw fɔ a ye k'a fɔ o si tɛna kɛ wa a ka d'a ye ka taa diɲɛ fan o fan fɛ fɛnɛ ko yamaruya bɛɛ bolo a ka taa ye a ka hakilina tigɛ nka u bɛna ta bɛɛ Yahaya Jammeh kɔni ma sɔn a sera jamana kiiribulonba min mɔ ka jira k'a fɔ kalata jaabiw ka bɔ a mɔ ka kɛ i n'a fɔ kalata kuma kɛ ka sababu kɛ ko namara kɛra Cour suprême arabadon olu y'a jira k'a fɔ u b'i sigi janvier kalo tile 10 ka jateminɛ kɛ a ko kan n'o y'a sɔrɔla a bɛ se kɛ wali kelen a tɛ se kɛ. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ chrétien diinɛ ɲɛma minnu bɛ wuli ka jɔ la ko walasa sigikafɔ ka se ka don jamana ɲɛmayaso jamana ɲɛma Joseph Kabila ani fangasinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ bi a kɛmɛ daba wuli ye caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka mandat banna ka bɛn ni décembre kalo tile 19 ye wa kun jira la jamana sariya sunba fɛ fɛnɛ k'a fɔ jamana kuntigi kalataw bi kɛ ɲinan za de kɔnɔ a ye mandat 2 kɛ a man ka a ka mandat wɛrɛ ɲini nka kalata ma se ka kɛ a kɛra sababu ye min ye décembre kalo tile 19 ye fangasinamatɔw bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye maa caman bɔnɛna a ni na nka chrétien diinɛ ɲɛmaw hali bi u ma fari fa u y'a lajɛ ka sigi k'a fɔ kura n'u don nka nin sen u kɛmɛ ka tile damadɔ wɛrɛ di u yɛrɛ mɔ ko yanni Noël cɛ u k'a sɔrɔ bɛnkan dɔ sera ka sɔrɔ fangasinamatɔw ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o ma se ka sɔrɔ bɛɛ ko b'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka i kunkolo kɔni don bɔrɔ kɔnɔ a y'a ko b'a jira k'a fɔ i kɛn tɛ ka sigi ka fɔ ta bɔnɛ o de ka di ye nka maa caman y'a jira k'a fɔ ko in ngoro man di ka sabu kɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka lahala bɛna kɛ cogo jumɛn fo jaabi ka sɔrɔ o la fangasinamatɔ ko k'a ti to u kunna a y'a jamana ɲɛma dun Joseph Kabila n'a nɔfɛmɔgɔw ko a bi to fanga na fɔ san 2018 o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ bɛ jamana mara bi kɛ cogo jumɛn kalataw olu bɛ boloda waati minnu kɔnɔ n'a fɔra ko k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na yanni Noël cɛ k'a koron bɛ chrétien diinɛ ɲɛmaw bolo bibi in kɔni na u kɔni bɛ sigi ka fɔ in kɔni na ta ka bi kɔni don barisabu ka d'a kan a ka gɛlɛn ɲɛ ka se ka sɔrɔ a la yanni Noël cɛ o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaranin ma walasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.